Jelema aw munun ka danaya yɔrɔ ye renouveau kumaso ye walasa ka aw kunnafoni aw b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔkun ye laada ye min bɛ tali kɛ jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka kunnafonidilaw wele olu ka na hakilina miiriw kɛ jamana kunkanko kan an y'a fɔ jamana kunkanko baw ni dɔgɔkun in kɔnɔ yaso an ka don babu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ CEDEAO mɔgɔw olu y'u ka jalajɛ kɛ kari tɛmɛnen nka tile 3 tɛmɛna yanni u ka se k'u ka jalajɛ babu labanw bɔ n'a bɛ f'o ma ko communiqué final nka o temps kɔnɔna la yanni communiqué final ka bɔ kuma dɔw olu kun folofolo la bololaw ani fɛn wɛrɛw sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ye kangari gɛlɛn da Mali ɲɛ ko n'a ma kɛlɛcɛ 46 min ni kɔribarikaw ka olu minnu bɛ anw fɛ yan ko n'a m'o labila nka communiqué final bɔlen a yɛrɛ k'a fɔ ko o nɔ ma y'a kɔnɔ ko in kɛra cogo di ka fɔraw ka CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ u ka communiqué final in kɔnɔ cɛtigɛ wɛrɛw b'a kɔnɔ minnu bɛ tali kɛ min ye banbɛrɛ k'a fɔ ko o nɔ ma y'a kɔnɔ ko in kɛra cogo di ka fɔraw ka CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ u ka communiqué final in kɔnɔ cɛtigɛ wɛrɛw b'a kɔnɔ minnu bɛ tali kɛ min ye banbagaci wale kɛlɛbagaw ka faraw kan min ye fanga dafirilaw ko k'olu fana kɛra an bɛna hakilina miiri kɛ o bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ o kuma kɔnɔ an bɛ don kumakun min kɔnɔ o bɛ tali kɛ kosɛbɛ min ye anw ka finitigilakaw a mɛnna min ye adamadenya lakanajɛkulu ye olu bɛ ka jalaki bin fan bɛɛ lajɛlen fɛ rapportw bɛ bɔ nka nin sen kumakan bɛ ka bɔ jamana yɛrɛ tɔn dɔw yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya capital pulaku olu y'u kan kɔrɔta n'a kuma ye k'a fɔ ko armée k'a ni Irisilakaw k'olu bɛ ka dankari olu somɔgɔw la kosɛbɛ ka fara o kan min ye sema fana olu ye communiqué kologirin dɔ kɛ communiqué kologirin min kɔnɔ n'u ye jalaki bolokɔni ɲɛsin kosɛbɛ nin ko ninnu hakilina jumɛnw bɛ a ko kɔfɛ ani fana ni mɔgɔ bɛ se ka mun tɔmɔ a ko la an bɛna an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ nka ka kɔn olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ an dontɔ kuma kɔnɔ ni ala ma basi kɛ an bɛ sɔn ka dɔɔni fɔ ka sɔrɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'u ye karante ko gɛlɛya ta ka jateminɛ ka na ni bugunatigɛ sɛbɛn kura dɔ ye min n'a bɛ wele ko carte d'identité biométrique sécurisée ko in bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ an bɛna an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ an ka bi maa welelenw Boubacar Payita ye kunnafonidila ye Boubacar i ni sɔgɔma. Ba kaba i ni sɔgɔma n b'i fo teliyala foli diyara n ye i foli kɔfɛ n bɛ n barokɛɲɔgɔn fila bon sabanan ma yan sɔrɔ fɔlɔ Kunta ni Jawara olu minnu sɔnna jamana an bɛ yɔrɔ min na bi a kuma ma nɔgɔn i mana kuma cogo cogo dɔnna fiɲɛ dɔ sɔrɔ ka fɛn dɔ fɔ mais o bɛɛ lajɛlen to yen ka n'i sigi k'i hakilila di a bɛ diya dɔ ye a tɛ diya dɔ ye bon n b'o u fo la mɔgɔ bɛ kan an lamɛn nin wagati in na mɔgɔ bɛ kan an lagɛ nin wagati in na n b'a bɛɛ lajɛlen fo ani technique mɔgɔw ni olu ma sɔn ayiwa an kumakan bɛ dan yan renouveau télé renouveau mɔgɔ bɛ kan an lagɛ nin wagati in na n b'a bɛɛ lajɛlen fo ani technique mɔgɔw ni olu ma sɔn ayiwa an kumakan bɛ dan yan renouveau télé renouveau mɔgɔ bɛ kan an lagɛ nin wagati in na n b'a bɛɛ lajɛlen fo ani technique mɔgɔw ni olu ma sɔn ayiwa an kumakan bɛ dan yan renouveau télé renouveau de ko ngunu tɛ sɔrɔ ni juru tɛ siga t'a la y'a mɛn i ɲɔgɔnla kumakɛla tɛ dɔ bɛ k'i kumakan lase ayiwa an ka foli bɛ k'a di u bɛɛ lajɛlen ma ayiwa k'a fɔ ko an nana an bɛna hakilina de ko ngunu tɛ sɔrɔ ni juru tɛ siga t'a la y'a mɛn i ɲɔgɔnla kumakɛla tɛ dɔ bɛ k'i kumakan lase ayiwa an ka foli bɛ k'a di u bɛɛ lajɛlen ma ayiwa k'a fɔ ko an nana an bɛna hakilina de di ayiwa i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kuma ma nɔgɔn ko wali dusu tɛ kɔ tigɛ o ye kelen wa maa fana tɛ se ka kuma ni wali hakili hakilina min bɛ anw na donc faso la an bɛ wakilina de fɔ donc mɔgɔ k'a faamuya ni wakilina ye donc ni kuma min fɔra n'u ma bɛn o ma o b'a yira k'a fɔ an ka faamuya ye min ye o y'o ye mais o tɛ ko wɛrɛ ye mais bi wakilina de fɔ donc mɔgɔ k'a faamuya ni wakilina ye donc ni kuma min fɔra n'u ma bɛn o ma o b'a yira k'a fɔ an ka faamuya ye min ye o y'o ye mais o tɛ ko wɛrɛ ye mais bibi in na Mali kɔnɔ a y'a fɔ cogo min na a b'a gɛlɛya kosɛbɛ mais hakilina ye min an b'o di kɔni mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ a fɔ ko f'u k'u hakilina tinti mɔgɔ wɛrɛ la Ibrahim Jawara ni sɔgɔma
marhaba nderga ko jogodi ustaz salam alaikum amba ambe ala fo kala barakata ka nemani kisini ala faka ka wati de baka ambar ko nyofu ajaruwi ke anga jamana bil alamina ala ka bodan madama amina ya rabbi kala jajil fasala ambe do ke ala ka jamana kisi ka ta amin sori ibrahim diallo inna retard la somadaina kaba koro ni sogama ni ten takabulu tiando surtout mi odo donc ka hakatu ni ke ife la menjere jekulu munu me ka fleli ke ni wakati ko folena ka hakatu ni ke ubela jelen fe ka foli kuye munu be ka mfle ani la membako mali kono ali mali ko kam ku bela jelen fo ka do donc anga mamunu fatura mali ko ina ala ka hina wula amina ya rabbi munun banalen do ala ka lafiya di bela jelema jamana marabagaw ani jamana kono denw ala ka hakili ɲuman di an bela jelema ala ka an bɛ sababa ma ka foli kɛ n baro kɛ ɲɔgɔn ye fɛn fɛn sira kɛnɛ kɔnɔ nin wagati ko fɔlen na an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ bitu na fɔ ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la sonko la min ye réalisation Ousmane Togo régie d'antenne Dramane Kone Dra Junior an bɛ foli du kelen la bɛɛ lajɛlen ma o la an bɛ don an ka babu kun fɔlɔ kɔnɔna la an y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw dɔgɔkun in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa donya in na u y'a yira k'a fɔ ko min ye karante ko ye k'olu bɛ bɔra a gɛrɛndɛ kalama ko u tun bɛ baara dɔ de la baara min n'a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa donya in na u y'a yira k'a fɔ ko min ye karante ko ye k'olu bɛ bɔra a gɛrɛndɛ kalama ko u tun bɛ baara dɔ de la baara min n'a bɛ tali kɛ carte d'identité biométrique sécurisée i y'a ye cogo di nin ye kunnafoni duman ye dɛ ka sɔrɔ kɛ karante ko kɔni kuma yɛrɛ tun tɛ se ka fɔ la bilen yɛrɛ Boubacar Bayitaw bon kawa an bi i fo i ka ɲininkali la mais sincèrement jamana in marali bɛ ka kɛ fɛn dɔ ye ni situation kura dɔ bɛ fɛ ka na gɛlɛya dɔ bɛ labɛn k'o gɛlɛya parce que an y'a ye k'a fɔ karante ko gɛlɛya nana wagati min na siɲɛ fɔlɔ la u nana ka na passeport ko kura ni fɛnw ta ka don o la bon ni zena fana tile filɛ na karante ko kuma cayara bon sɔngɔ sugu bɛɛ lajɛlen b'a la minisiri yɛrɛ y'i da don a la bon ni o wagati u bɔra ni karante biométrique ye bon n'i ye kibaruya ta dɔrɔn k'i jɔ ni a ye i b'a fɔ ko ɲuman don i bɛ nisɔndiya ni a ye nka an kan ka hakili jagabɔ kɛ k'an jɔ ka hakili jagabɔ kosɛbɛ bon karante kura min bɛ na dilan a marché a dira cogo di parce que an y'a ye k'a fɔ an ka passeport marché dira mɔgɔw wulila ka nisɔndiya a ye mais a ye ɲinini bɛɛ y'a yira k'a fɔ a ma di condition ɲɛnamaw la an b'o gɛlɛyaw la je crois que hali plaintes kɛra o kama yan nɔ Mali kɔnɔ bon maintenant ni fɛnɛ n'a fɔra ko an bɛ taa karante kura bɛna dilan a bɛ di ayiwa Allemand ka dɔ ma maintenant le problème c'est que marché passera cogo di est-ce que an bɛna to kuma bɛɛ ka an ka nin document nasugu ta k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma est-ce que transfert de compétence bɛ a marché la wa a marché passera cogo di hakilina jigi don a fɔra ko Allemagnekaw ka entreprise dɔ ko passeport biométrique marché dira o ma ko Dermalog voilà donc parce que an y'a ye k'a fɔ même ala an ka passeport ko la an ka c'est-à-dire données personnelles taara ka taa di entreprise privée ma Faransi mais a fɔra ko nin serveur sigilen don Bamakɔ yan bon au de la ne ko mais a marché passera cogo di c'est ça le problème parce que il s'agit pas mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ko tɛ o jamana bɛɛ de kungo don moi je pense que o ko man ka kɛ dibidibila ko ye ko mɔgɔ ti bɔ o kalama o ne ka gɛlɛya bɛ o yɔrɔ dɔrɔn de la maintenant ici aujourd'hui garantie jumɛn bɛ yen k'a fɔ ko ni pièce kura minnu bɛ nalen ko gɛlɛya tɛ sɔrɔ nin fɛnɛ na parce que an y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ hali karante minisiri bɔra k'a fa fɔ k'a ba fɔ mais bɛɛ n'a ta karante bɛ ka feere 1000 1000 2000 1000 4000 bɛɛ n'a ta minisiri bɛ ka kuma o wagatinin kelen karante bɛ ka di o la maintenant bon moi je pense que vraiment n'i ye nouvelle lajɛ i kan ka nisɔndiya ni a ye mais n'i ye jamana yɛrɛ maracogo lajɛ i b'i kunkolo minɛ dɔɔni k'i jɔ ka a ko kelen lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka ko juge a bɛ ka kɛ wagati min na. Sori Ibrahim Diallo. Bon ne ni Bayitaw an tɛ nin yɔrɔ in na an tɛna ɲɔgɔn ye quoi parce que a dabɔra de kama. Non justement. Bon voilà donc a dabɔra de kama. Voilà. N'i y'o fɔ i bɛ ne takine. Non i ka hakili la fɔ ne ta to yen. A dabɔra de kama. Voilà. A tɛ se ka ɲɔgɔn ye. A dabɔra de kama. Non justement. Bon voilà donc a dabɔra de kama. Voilà. N'i y'o fɔ i bɛ ne takine. Non i ka hakili la fɔ ne ta to yen. A dabɔra de kama. Voilà. A tɛ se ka ɲɔgɔn ye.
d'abord de comment non justement bon voilà donc d'abord de comment voilà ni au fond il me takine non mi takine la fond net takoy d'abord de kama voilà sori hakilina jumɛn ye carte biométrique sécurisée an kana saba o nɔfɛ non justement mais an ka to au moins ni kumana biométrique sécurisée an kana saba o nɔfɛ non justement mais an ka to au moins ni kumana biométrique sécurisée an kana saba o nɔfɛ non justement mais an ka to au moins ni kumana ni mɔgɔ kumana i bɛ faamu ne ni ale tɛ ɲɔgɔn yɔrɔ min na d'abord carte d'identité ko gɛlɛya min bɛ yen a yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu nana nin wagati kofɔlen na carte d'identité a bɛ maa dɔ de bolo maliyɛn de don ale b'a vierge de dilan k'a di an ka jamana marabagaw ma ale olu nana minnu bɛ fanga la sisan u nana k'o marché sɔrɔ ten a tigilamɔgɔ a ka musaka barika de bɛ jamana la min ma se ka sara transition nana cun o kɔnɔ a fɛnɛ ko ale tɛna wari bɔ a kun bilen ka carte d'identité dilan ka di jamana ma en tant que a ka juru min bɛ yen a ma sara musaka in o ye kunnafoni dɔ ye donc a musaka barika ka bon ka ban parce que an m'a sigi ko in da fɛ an wulila ka se lakana tigilamɔgɔw ma minisiriso la carte d'identité ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔdenw na a sababu ye jumɛn ye u ka wuli ka jɔ la olu yɛrɛ ye musaka bɔ u kun ka carte d'identité ba 100 vierge ka a wari di entreprise min b'a dilan k'a di pour que jamana kɔnɔdenw gɛlɛya min bɛ yen dɔ ka se ka bɔ a la u ma da o ma kaban u tilara ka précision di k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye carte d'identité a photo n'a timbre ani a vierge sɔngɔ a musaka bɛɛ lajɛlen 340 ni e taara 300 di ye n'i taara 400 di ye jamana marabagaw de o bɔ e kun wa mais n'i mago bɛ carte d'identité la sɔrɔ ni i tɛ k'a sɔrɔ jamana kumana u ye précision di carte d'identité 340 o fɔra bɛɛ lajɛlen ni mako bɛ carte d'identité la mais ni e taara 400 di dun mais n'i tɛ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ cogo i b'o de kɛ non kaba an fɔ mɔgɔ ɲɛna o maintenant problème bɛ yɔrɔ min yanni an ka jigin jamana marabagaw la an ka jigin an yɛrɛ la c'est ça le problème an tɛ wuli an ka papier nɔfɛ n'a périmé kuma sera ka renouveler à temps fo papier ka périmé an bɛ wuli a nɔfɛ ou bien urgence dɔ ka bin an kan o ye carte d'identité ko gɛlɛya mais sisan à ce niveau là an bɛ carte d'identité biométrique kaba ne nisɔndiyalen don ka sababu kɛ jamana marabagaw ye fɛɛrɛ minnu ta nin wagati kofɔlen in na k'a di jamana ma k'a yira k'a fɔ musaka dɔrɔmɛ 1 maa si t'a sara i bɛ a nɔfɛ a kun fɔlɔ la i b'a nɔfɛ i bɛ taa i ka carte ni n'a ye walima i ka reçu d'enrôlement ye o données bɛ ta dɔrɔn i photo dɔrɔn de bɛ ta k'a don a kan donc fɛn o fɛn bɛ information fɛn fɛn bɛ i kun kan a bɛɛ bɛ to jamana kɔnɔ a tɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan. mais a fɔra k'a dira entreprise allemande de ma. o tɛ baasi ye kaba pourquoi o tɛ baasi ye. souveraineté an bɛ souveraineté min kuma la. je vous en prie an mako bɛ carte la n'i ye Mali carte ta n'i bɔra n'a ye jamana ka taa jamana wɛrɛ kan maloya de don a yiralen ye maloya de ye. an mako bɛ a ka dilan minɛnw na minɛn minnu mun tɛ an bolo donc jamanaw bɛ yen minɛn bɛ jamana minnu bolo minnu bɛ se k'a dilan ka ɲa nin carte biométrique in kaba n'a ka di ye a dilannen kɔ k'a di ma a bila ji la a bɛ tile 5 kɛ ji la a tɛ i ka bɔ n'a ye fini bɛ ko n'a ye a tɛ tiɲɛ c'est-à-dire tasi ta kuma t'o nɔfɛ an ka souveraineté ko kuma min na est ce que a ka kan bi mais moi je pense qu'aujourd'hui an ka bugunatigɛ sɛbɛn ka taa dilan jamana wɛrɛ fɛ la durée la validité de la carte biométrique ça fait 5 ans oui pour que au ka dilanni minɛ kaba n'o minɛ t'i bolo i b'i bolo bɔ maa wɛrɛ nɔfɛ avec des critères bien définis moi je pense qu'aujourd'hui min bɛ ka kɛ nin ye nin ye an ka laɲini ye ça nous permettra fili donna carte nin na kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen corriger i y'a faamu musaka fɔlɔ o tɛ bɔ ni a tunna i bolo walima n'a date banna n'i b'a fɛ ka renouveler o ye musaka bɔ ye an bɛ se k'a fɔ ko tari Jawara ko carte d'identité don a bɛna kɛ ka élection fana kɛ est ce que garantie b'a la wa e bolo wa nouvelle demande wa bon nouvelle demande d'un côté parce que a bɛna kɛ ka élection fana kɛ est ce que garantie b'a la wa e bolo wa nouvelle demande wa
Bon, nouvelle demande d'un côté, parce que fɛn min don dunuya bɛ ka taa taabolo min na bi fɛn minnu b'an bolo bi maa caman bɛ ka bɔ a kɔnɔna na carte d'identité biométrique a bɛ jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati parce que maa caman bɛ yen tuma dɔ la u bɛ Mali carte d'identité sɔrɔ ɲinɛ n'a ye lakana yɔrɔ la tila ka kuma an bɛ tila k'a di k'a sɔrɔ malidenw tɛ bɛɛ b'anw ka carte d'identité sɔrɔ n'i nana anw fɛ yan nɔ ni wari b'i bolo n'i ye wari bɔ dɔrɔn i bɛ Mali sɛbɛnfura sɔrɔ o kɔlɔsila mais garantie jumɛn b'e bolo k'o tɛna kɛ nin na bon garantie min bɛ ne bolo k'o tɛna kɛ nin na déjà mɔgɔ minnu bɛ taa fɔlɔ k'i bɛ taa carte d'identité in ta e yɛrɛ tɛgɛ denkɔni de bɛ da kuma micro la Jawara n tɛ kuma kan i b'a sama ka gɛrɛ la dɔɔni a bɛ se ka kɛ sunɔgɔ de bɛ ɲana donc a bɛ dilan e yɛrɛ tɛgɛ denkɔni de bɛ da la ɲɛngɔn a tɛna se ka kɛ tuguni ko mɔgɔ wɛrɛ ka wari ka minɛ min ye dunan dɔ ye ka taa polisi sɔrɔ ou bien ka taa dilanyɔrɔ la k'i bɛ taa o de bɛ da la ɲɛngɔn a tɛna se ka kɛ tuguni ko mɔgɔ wɛrɛ ka wari ka minɛ min ye dunan dɔ ye ka taa polisi sɔrɔ ou bien ka taa dilanyɔrɔ la k'i bɛ taa o ka papier dilan o tɛ se ka kɛ tuguni mais ne bolo bi jamana fanga ɲɛmaaw b'a la k'a fɔ ko an ka segin an yɛrɛ ma ka kan an yɛrɛ dɔ ye n'a ma ya k'a fɔ o kuma de bɛ sen na bi nin ye sɛbɛnfura min ye o ye jamana denya sɛbɛnfura de ye imprimeur bɛ yan bi minnu bɛ se ka dilan ayi mais qualité min bɛ ka fɔ a la est-ce que o cakɛda bɛ anw bolo yan nɔ min bɛ se k'o ɲɔgɔnna dilan bi qualité min bɛ ka fɔ bi imprimeur bɛ yan bi minnu bɛ se ka dilan ayi mais qualité min bɛ ka fɔ a la est-ce que o cakɛda bɛ anw bolo yan nɔ min bɛ se k'o ɲɔgɔnna dilan bi qualité min bɛ ka fɔ bi suyala ko wɛrɛ tɛ o n'i ko bi k'i ka malidenw bɛ bi n'i y'a di olu ma bi u b'a baara kɛ ne bolo Jawara n'i y'a talen kɔ kan est-ce que non Isa o y'a bon c'est purement politique o ye politique sira wɛrɛw de ye n'o tɛ mɔgɔw bɛ yen bi o ye baara in dɔn ka se degré min na olu bɛ se ka nin baara kɛ bi gouvernement bɛ se k'a di olu ma ne fɛ o de tun ka ɲi k'a di jamana wɛrɛ mɔgɔw ma k'olu ka baara kɛ a cɛ man ɲi mais a fɔra k'a serveur sigilen don an fɛ yan nɔ o fana nafa ka bon a baara la o kɔrɔ ye k'a données tɛ taa yɔrɔ si kana fɔ dɛ u sigilen bɛ yan nɔ a n'a données tɛ taa yɔrɔ si o kuma wɛrɛ ye dɛ pour moi u ko k'a bɛna di jamana kɔnɔdenw ma gansan pour un début maintenant sɛbɛnfura jumɛn ni sɛbɛnfura jumɛnw bɛ yen ni o kan ka di pour que i k'a sɔrɔ ko fichier nina n'o tɛ mɔgɔ bolo dun o tigi bɛ taa enrôler kura ye kɛ enrôler ko in bɛ cogo di bi o kɔni ma nɔgɔ an ka tiɲɛ fɔ voilà donc u tun kan ka mesure dɔw de ta min bɛ ko in nɔgɔya mɔgɔw bolo jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na enrôler kura ye kɛ enrôler ko in bɛ cogo di bi o kɔni ma nɔgɔ an ka tiɲɛ fɔ voilà donc u tun kan ka mesure dɔw de ta min bɛ ko in nɔgɔya mɔgɔw bolo jamana kɔnɔdenw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na ayiwa ni n'a bɛ mɔgɔ min bolo a ka nɔgɔya ka se k'a ta o de don ni fichier b'i bolo o de don a ka nɔgɔya ka se k'a ta o de don mais n'o si t'e bolo dun o kɔrɔ de ye kaba tɛ jamana kɔnɔ i tɛ jamana de dun voilà ça veut dire voilà ne bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ i fana y'o exagéré o la i y'o exagéré o la a bɛ se ka kɛ carte nina ko kɛra wagati min ko jamana kɔnɔ a y'i jɔ sa sori carte nina ko kɛra wagati min carte nina ko kɛra 18 ans carte d'identité t'e bolo jamana kɔnɔ sori carte nina ko kɛra cogo min beaucoup de gens étaient hésitants par rapport à beaucoup de choses parce que n'amara pobu kɔnɔ kaba et s'entend ce qui carte d'identité t'e bolo oui les gens étaient hésitants quand même hali si bi o dɔw de bɛ yen mɔgɔw tora siga de la an bɛ don an tɛ don fo mɔgɔw nana nafa ye waati min na wulila nɔfɛ o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw nana don a kɔnɔ Jawara olu fana sori ka kuma olu tɛ fana jo t'o la dɛ jamana ɲɛmɔgɔ f'an ka danaya an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana na kuma dɔw la an bɛ jamana min kɔnɔ tuma dɔw la communication ka gɛlɛn an ka jamana faamaw ma fo ka communication caya tuma dɔw la jamana kɔnɔdenw ka kow faamuya parce que n'i ye jamana lajɛ tuma dɔw la kalanbaga man ca kosɛbɛ bon ni o bɛ o cogoya la i bɛ jamana kɔnɔdenw lafaamuya tuma bɛɛ de olu bolo tuma dɔw la fɛn dɔw ye hɛrɛ jamana kɔnɔdenw ma nka jamana kɔnɔdenw fɛ ayi nin ye kɔlɔlɔ dɔ de natɔ ye communication kɛ fo ka communication caya Kunta ok kaba n'i ye carte biométrique ko in ta k'a lajɛ an bɛ o min kuma la n'i y'a lajɛ cogo dɔ la surtout n'i ye Mali sɛbɛnko kun lajɛ sɛbɛnko kun ye gɛlɛyaba ye siga t'a la an bɔra k'a fɔ sisan nɔ carte d'identité n'i kun mago jɔra a la baara don a tɛ se ka sɔrɔ carte nina fɛnɛ n'i mago jɔra a la a kun tɛ se ka sɔrɔ donc carte biométrique o y'a yira k'a fɔ ko o bɛna o jɔyɔrɔ bɛɛ ta donc carte d'identité civile donc ale ni an ka carte nina ko donc a bɛna o jɔyɔrɔ ta carte d'électeur fɛnɛ donc an bɛ se k'an ka voto kɛ n'a ye donc ale kelen bɛ se ka fɛn saba fo fɛn caman wɛrɛ a ko mɔgɔɲɛ wɛrɛ bɛ yen a bɛ se k'olu fɛnɛ kɛ donc o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ ko koɲuman don mais réserve dɔ bɛ ne fɛnɛ bolo o ko la parce que n'i ye marché yɛrɛ ko kɛcogo lajɛ souvent a bɛ kunkolodimi bila mɔgɔ la parce que il est temps Mali kɔnɔ an k'an yɛrɛ ɲininka an bɛ mun de fɛ
o de Mali problème ye kuma dɔ la an b'a ye an bɛ pas kelen ka taa ɲɛfɛ an bɛ pas 2 kɛ an bɛ segin kɔfɛ Mali ko gɛlɛyalen b'o la an ko refondation an ko souveraineté an bɔra k'a fɔ sisan an yɛrɛ ko an ka segin an yɛrɛ ma jamana min bɛ fɛ ka segin a yɛrɛ ma ni dɛsɛ tɛ fɛn dama dɔ bɛ yen i man k'o kalifa jamana wɛrɛ ma o dɔ ye jumɛn ye i ka sécurité i man ka kalifa jamana wɛrɛ ma communication a man ka kalifa jamana wɛrɛ ma fɛn fɛn ye ko o ye donné à caractère personnel ye nin b'o la a man ka kalifa jamana wɛrɛ ma surtout ni entreprise sɔrɔla Mali kɔnɔ dɔw yɛrɛ y'u ko fɔ k'u bɛ se ka kɛ yan nɔ munna an b'a ta ka di jamana wɛrɛ ma oui mais ale dɔrɔn tɛ o entreprise bari Mali kɔnɔ bibi na technologie développée len no bibi na Mali kɔnɔ ka se niveau ma i bɛ se ka taa marché kɔnɔ i b'a ye donc est-ce que danaya b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye fɛngɛ dilan diinɛ ma sisan dɔ bɛ n'a fɔ ko kaba ni payitaw ka surun payitaw dun ye candidat ye bon ni iyo hali ne tɛ politique mɔgɔ ye mɔgɔ bɛna sigi ko ne ni payitaw ka surun ni ye candidat ye mais déjà données minnu fɔra minnu bɛna ta la fɔlɔ carte d'identité biométrique de don donc données personnelles dɔw de bɛ a kɔnɔna na min b'a to namara kana se ka kɛ a ko la u yɛrɛ y'o de fɔ c'est une carte sécurisée déjà empreinte ko b'a la photo ko b'a la i ka carte nina ko fɛnɛ ko olu données bɛna ta ka fara kan donc n'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ ko ɲɛnama ye et ni marché bɛ passer est-ce que an ka entreprise aw bɛ k'a fɔ oui est-ce que an ka entreprise baara kɛ mun kun ɲininen don kaba ko n kun gɛnalen don a ma se ala kalemaw n'i ye fugulan bɔ a bɛ ye o ni entreprise wɛrɛ k'u bɛ se k'a kɛ Mali kɔnɔ yan ni ego ko o tɛ se k'a kɛ u b'a fɔ mais olu bɛ tila ka taa jamana kun kan ka min kɛ jamana kun kan ka taa traité ni mɔgɔ wɛrɛ ye min i t'a sɔrɔ an ka entreprise i t'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ b'u jukɔrɔ o tigi kelen a bɛ tila o ko kelenw de ma tuguni n'o de f'i ye Mali la sisan toujours an bɛ ka an plaigner an b'a fɔ jamana dɔ ye nin kana jamana dɔ ye nin kana mais an de bɛ tila ka taa an kun yɛrɛ kalifa olu ma ni yɛrɛ kalifa olu ma n'olu ye min k'i la kɔfɛ ko wara min ko n kun ka cɛ est-ce que ɲama b'o la donc il est temps Mali kɔnɔ an ka fɛn dɔw jateminɛ an ka da ɲɔgɔn na fɛn dɔw la et puis an ka données dɔ bila en place garde-fou dɔ bila pour que baara bɛ se ka kɛ ɲɛ moi je préfère ça ka tɛmɛ a ka di mɔgɔ wɛrɛ ma filanan ye jumɛn ye ma tila fɔlɔ filanan jumɛn ye Mali kɔnɔ surtout sigilen bɛ yan nɔ an bɛ tilen k'a fɔ ko an ka entrepreneur don ba la parce que gouvernement tɛ se ka maaw ta baara la ni gouvernement tɛ se ka mɔgɔ ta baara la surtout yɛrɛ sigilen bɛ gouvernement kɔnɔ pour que ka se ka entrepreneur don ba la ni entreprise bɛ créer ten ka dayɛlɛ a bila ten de wa a bɛ créer ka baara dɔ de kɛ o ni baara ma di entreprise ma dun a dira tugun wa entreprise bɛ datugu entreprise yɛrɛ k'u fanga bɛ se a kɔrɔ donc ne bolo a bɛ o sɛgɛsɛgɛ de gouvernement ka techniciens bɛ o de kama mun na olu taara di minnu ma a ma kɛ fɔlɔ u y'a dɔn cogo k'u bɛ se ka kɛ parce que étude de bɛ kɛ fɔlɔ k'o tɛ kɛ kunfɛ ko ye donc techniciens de tun bɛ étude kɛ minnu k'u bɛ se ka kɛ appel d'offre filɛ nin donc a ye na a ka dossier déposer ni dossier déposer la dossier bɛ woloma jɔn bɛ se ka kɛ u bɛ spécimen dilan ka na di aw ma donc a yɛrɛ b'a vérifier k'a lajɛ si c'est bon ou bien si c'est pas bon donc wari bɛ to oui a man ka di kɔfɛla nin ma fɔlɔ ne kan bɛ ka kuma o yɔrɔ kan o kelen de tun bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan donc o b'a to maliyɛnw bɛ baara sɔrɔ kelen wari bɛ to Mali kɔnɔ yan nɔ et puis an ka données minnu bɛ yen n'an bɛ ka jɔrɔ n'u ye a tɛ se jamana wɛrɛ ma. Payitaw sisan pour que an ka bɔ nin dossier kuma kɔnɔna la ni bɛ se ka an nafa cogo di an bɛ se ka a ko tɔ la tilen cogo di sisan. A ko tɔ la tilen ma ne y'o de fɔ o ye marché tɛmɛna cogo min na ne tɛ marché tɛmɛ cogo dɔn dɛ. An nafa cogo di an bɛ se ka a ko tɔ la tilen cogo di sisan. A ko tɔ la tilen ma ne y'o de fɔ o ye marché tɛmɛna cogo min na ne tɛ marché tɛmɛ cogo dɔn dɛ. C'est au niveau de là. Mais pourtant c'est ça le problème. Problème avec un pas mis. Mais marché dira dermalog de ma dermalog be bo Allemagne na serveur be na marché dira cogo di cogo de be marché là. Ni marché hauteur do soro Mali sharia ko ni marché niveau do soro di cogo di bala abe di cogo minu na afu o ka ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamuya mais n'o ma ɲɛfɔ k'a ko bɛɛ kɛ dibidibila ko ye ko an kana sigi mais e bɛ ka min fɔ ko c'est à dire n'a dira yan entreprise dɔ ma ko n'a sɔrɔ ni candidat dɔ ka surun mais maliyɛn dɔw de y'a di entreprise dɔw ma u y'a di entreprise ma o maliyɛnw ni o entreprise ka surun o maliyɛnw fana ni candidat dɔ bɛ surun yan a bɛɛ bɛ na kelen de la o maintenant moi je pense que aujourd'hui an fɔ n'a sɔrɔ an bɛ ka kuma fɔ k'o tɛ tiɲɛ Mali kura ko an ka na ni Mali kura an ka réforme kɛ an ka refondation kɛ n'o kuma ye tiɲɛ ye ni kɔni carte d'identité dɔrɔn dilanni k'o ta ka t'o di Allemand ma a tun bɛ. Carte d'identité dɔrɔn tɛ dɛ carte d'identité ni carte d'électeur faralen ɲɔgɔn kan. C'est la carte d'identité an bɛ ka fɛn wɛrɛ de bɛ ka don a la koyi c'est la carte d'identité mais entreprise tiɲɛ des simples entreprises sɔnni ka don u ka yɔrɔ la fɛn a tɔgɔ badge b'u bolo u bɛ fɛn donc c'est à dire yɔrɔ dɔ bɛ moyen tigi ni moyen tigi bɛ yen o bɛ dilan min c'est ici a tɛ dilan yɔrɔ wɛrɛ o n'o bɛ dilan yan o ye c'est à dire yɔrɔ min c'est à dire e balilen don ka don yɔrɔ min e tɛ se ka don yɔrɔ min na hali n'e ka carte don a la a tɛ taa maintenant yɔrɔ min na accès autorisé n'u ye i bɛ se ka don yen n'i ka carte ye mais o n'o bɛ kɛ yan mais c'est une simple carte hein a tun bɛ Canada bolo ayi min fɔra n bɛna le a tun bɛ Canada bolo an ka n'i ka carte ye mais o n'o bɛ kɛ yan
Mais c'est une simple carte. Aïe, min fɔra CEDEAO qui est exigence dɔw fɔ norme ni fɛn dɔw fɔ olu de bɛ don carte in pisi kɔnɔ est-ce que entreprise de bɛ anw fɛ yen nɔ norme dɔ de bɛ yen nɔ kaba norme tɛ bɔ sanfɛ ka cun mais n'o cakɛda t'anw bolo norme tɛ bɔ sanfɛ ka cun o de la n ko a dira fɛn min ma norme tɛ bɔ sanfɛ ka cun mais n'o cakɛda t'anw bolo norme tɛ bɔ sanfɛ ka cun o de la n ko a dira fɛn min ma mais ni marché di cogo ɲɛfɔra k'a fɔ transfert de compétence bɛ kɛ donc c'est-à-dire dɔɔni a bɛ ɲɛfɔ an ka mɔgɔw ye san 1 san 2 san 3 maintenant c'est-à-dire o san 3 kɔnɔ u bɛ transfert de compétence kɛ u bɛ sɔrɔ ka taga mais fo ka ɲɛfɔ de kɛ ni marché tɛmɛna cogo min na n'o ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ kɛ i n'a fɔ a tun bɛ Canada bolo cogo min na an ka passeport tun bɛ Canada bolo cogo min na a bɔra a taara Faransi bolo jusqu'à présent on est en train de se plaindre parce que tout simplement u bɛ yan u b'u daga u ti taa a transfert de compétences mais c'est-à-dire Mali la citoyen fila de bɛ Mali la fait passeport wa mugan ko o ye faamaw ta ye wa tan ko o ye fantanw ta ye jamana kelen kɔnɔ pour le même document 2 prix i y'o ye min ayi ko n'i ka teli voilà ayi non mais est-ce que o kan ka kɛ wa mais n'i ka teli ɲolo bɛ se k'a bɔ ka d'i ma 24 heures o kɔrɔ bɛ se k'a bɔ ka di bɛɛ ma 24 heures o tɛ tiɲɛ kuma ye o mais pourtant marché donna condition jumɛn na a nun donna cogo di an t'a ɲɛ dɔn donc nin fana bɛ ka kɛ ten de a bɛ se ka lakilen cogo di an ka bɔ i fɛ a bɛ lakilen cogo min na marché tɛmɛna cogo min na o ka ɲɛfɔ les clauses k'a bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ka fɔ ayiwa gouvernement mɔgɔw tulo b'a la yanni lundi cɛ k'u ka marché dira cogo k'u k'o ɲɛ Sori Ibrahim Diallo kaba f'an ka da an ka jamana ɲɛmɔgɔw la o de ye Malien yɛrɛ ka problème bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ka fɔ ayiwa gouvernement mɔgɔw tulo b'a la yanni lundi cɛ k'u ka marché dira cogo k'u k'o ɲɛ Sori Ibrahim Diallo kaba f'an ka da an ka jamana ɲɛmɔgɔw la o de ye Malien yɛrɛ ka problème an tɛ daw la non je vous en prie o nafa ka bon an ka daw la quoi o ma daminɛ bi o nafa ka bon 40 biométrique kuma min bɛ ka fɔ bi jɔn b'a dilan jɔn da b'a la jɔn de bolo b'a la k'a di i mana ta k'a lajɛ ministère de la sécurité intérieure de protection civile ministère de l'administration territoriale ministère des finances jɔn b'a dilan jɔn da b'a la jɔn de bolo b'a la k'a di i mana ta k'a lajɛ ministère de la sécurité intérieure de protection civile ministère de l'administration territoriale ministère des finances président Assimi nous t'es politique mɔgɔ ye dɛ kaba ça c'est très clair et net ne tɛ yan ka mɔgɔ ma jɔn olu tɛ politique mɔgɔ o ye tiɲɛ ye sa une chose est claire n'i ko k'i bɛ nin sɛgɛsɛgɛ non c'est pas ça parce que Bouba sabali donc tu me laisses continuer nunu taara ka nunu ye marché ta ka di mɔgɔ min ma nafa caman de b'a la ne ɲɛ bɛ danfara min b'a ni hali a dasa passeport ko min ma nin ye ni mako bɛ passeport la 110 000 ni mako b'a la un mois kɔnɔ 55 000 kaba c'est des anciennes pratiques changement kɛ bɛɛ kana dɔn dɔn de o mais il faut que an ka bɔ fɛn dɔw kɔnɔ n'o ye dananayabaliya ye ko ko mana kɛ en tant que i ma bɔ ni ko o secret n'o o ye ko o mais jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ tɛ se ka da le fait la comme mɔgɔw b'a ɲini k'a kɛ cogo min fɛn dɔw ka ɲi gundo kɔnɔ baara dɔw ka ɲi gundo kɔnɔ une chose est claire ni carte biométrique ko min bɛ ka fɔ nin ye i ye norme dɔ fɔ min CEDEAO a ye exigence fɔ a dilan cogo la o minɛn tɛ mansi o entreprise bolo Mali kɔnɔ yan min bɛ se ka nin dilan o fana dalu t'i bolo dɛ kaba e ka ne lamɛn sa mais sa an ye carte d'électeur ye minnu dilanna yan u kɛra cogo min na o des stocks des centaines de stocks qui ont été pris par des politiciens a dilanna cogo di kaba an ka bɔ olu kɔnɔ. Ça, c'est des anciennes pratiques. Maintenant, nous devons comprendre qu'à fort, aujourd'hui, le Mali a changé, les hommes ont changé. Aux pratiques, ni, au début, canali. Donc, si ça n'est quand même, ni marché dit trop, en cabo au kono. Mimbe kadi, en manafa du même bala. Neko, arrête de chori, en bolo kaba, fin d'obé, même pas me fait bado. Malien te bado à Kasebe kolade. Na mako besebe la beuli Kasebe inde. Même cela dodima. Billahi beta ma chama maternité labi. Ni mso jigina. 40 wulu sɛbɛ dama temps min bɛ bɔ pour que ka taa wulu sɛbɛ minɛ mairie la kaba dɔw bɛ san kelen kɛ o tɛ taa den ka wulu sɛbɛ o ye kelen o tɛ la bi ni muso jiginna 40 wulu sɛbɛ dama temps min bɛ bɔ pour que ka taa wulu sɛbɛ minɛ mairie la kaba dɔw bɛ san kelen kɛ o tɛ taa den ka wulu sɛbɛ o ye kelen u bɛ girin sɛbɛn min kɔ i b'a dɔn wa les certificats de décès u bɛ girin an min bɛ bɔ pour que ka taa wulu sɛbɛ minɛ mairie la kaba dɔw bɛ san kelen kɛ o tɛ taa den ka wulu sɛbɛ o ye kelen u bɛ girin sɛbɛn min kɔ i b'a dɔn wa les certificats de décès ou bien gris ou de corps parce que vous avez au coffre ciao n'a pas au coffre ou bien gris ou de corps mais malien est qu'à gris papier ne fait pas quoi
i b'a sɔrɔ a mako bana bi sini a kan ka voyager walima a kan ka taa wɔrɔtɔ dɔ ta banque la donc an ka bɔ kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ non mais justement c'est ça le problème an ka dɔn k'a fɔ papier nafa bɛ papier la o ma se k'a fɔ ko gouvernement ka communiquer au kan nous devons tous comprendre aujourd'hui pour être un bon citoyen il faut avoir les documents nécessaires abana Jawara an bɛ se k'a la tilen cogo di ni majaw b'a la jaruna ko dɔw bɛ ne na o jaruna ko dɔ ye mun ye bi maa minnu bɛ yen ko carte nina t'u bolo a sira foyi t'u bolo olu dun ka ca ni ba n'a si ye olu bɛ na nin carte biométrique sɔrɔ cogo di gouvernement bɛ na mun bila sisan an b'a bɔ jaruna ko la an b'a da gouvernement tulo kan k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ ba caman bɛ caman ba u ka solution ɲini olu t'a la donc e ye kunnafonidila de ye kelen filɛ k'a kunnafoni fɔ olu ka solution ɲini olu t'a la an y'o ta a dɔ fana ye mun ye Mali ye tungana jamana de ye awɔ tuma dɔ la ni carte biométrique b'i bolo n'i tɛgɛ da yan Mali aéroport la e karisa de ye c'est à dire ka identité bɛɛ bɛ bɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na tuma dɔ la a bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni lase an ka tungarankew ma an tɛna se ka to o wale ninnu kɔnɔ mɔgɔw n'u kɔrɔkɛw bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye Faransi e bɛ Faransi kɔrɔkɛ bɛ yen n'aw bɛɛ ye mɔgɔ kelen i bɛ taa sɔrɔ bi ne bɛ baara kɛ ni e ka sɛbɛn mais an tɛ se ka to olu Payitaw bɛ ka baara kɛ ni n balimakɛ ka sɛbɛn donc o caman de bɛ yen mais n'i y'a sɔrɔ ko papier camanba de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ bi ne bɛ baara kɛ ni e ka sɛbɛn mais an tɛ se ka to olu Payitaw bɛ ka baara kɛ ni n balimakɛ ka sɛbɛn donc o caman de bɛ yen mais n'i y'a sɔrɔ ko papier ni passeport biométrique ou bien carte biométrique bɛ yen o y'o bannen pewu tuma dɔ la o fana y'a kɔlɔlɔ fitinin dɔ ye mais bon bɛɛ n'i ka sɔrɔ nasiraw don e fɛ a bɛ se ka kɛ a ka ban mais mɔgɔ dama bɛ ka baara kɛ o la bi condition kɔrɔ ka denbayaw balo mais bon bɛɛ n'i ka sɔrɔ nasiraw don e fɛ a bɛ se ka kɛ a ka ban mais mɔgɔ dama bɛ ka baara kɛ o la bi condition kɔrɔ ka denbayaw balo condition kɔnɔ ka denbayaw balo ka kabila balo o ka taa ni bana si a dossier ka girin maintenant bi k'a fɔ de ko imprimerie tɛ yen min tɛ se ka nin dilan o tɛ tiɲɛ ye imprimerie bɛ yan nɔ bi minnu bɛ nin dilan n'a sɔrɔ ko gouvernement tun y'a kɛ a ka jɔrɔnako ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ techniciens bɛ taa ka bɛɛ lajɛlen lamɛn minnu bɛ se ka baaraw kɛ olu bɛ se ka bi minnu bɛ nin dilan n'a sɔrɔ ko gouvernement tun y'a kɛ a ka jɔrɔnako ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ techniciens bɛ taa ka bɛɛ lajɛlen lamɛn minnu bɛ se ka baaraw kɛ olu bɛ se ka moi fɛn ɲuman kɔni don pour le moment a fɔra k'a bɛna di mɔgɔw ma fu ko in ne b'a dɔn don n'a nataw la gɛlɛya bɛ se ka bɔ a la a fu ko ala kun fɔlɔ fu bɛ sɔn ka yɛlɛma ka kɛ wari ya mais n ka muso ko banna tɔ ye wari ko ye mun de kɛra a ma nɔgɔn donc musaka ko de b'a ɲɛfɛ a bɛ se ka lakile cogo di kunta e bolo ayiwa d'abord an bɛ ka kuma carte min kan fɔlɔ déjà a fɔra ko décret min ye a bila en place donc c'est le décret 0639 donc se ka lakile cogo di kunta e bolo ayiwa d'abord an bɛ ka kuma carte min kan fɔlɔ déjà a fɔra ko décret min ye a bila en place donc c'est le décret 0639 donc 3 novembre déjà a fɔra ko fɛn bɛ kɔnɔ décret in kɔnɔ a bɛna kɛ matière min u yɛrɛ ko ten ko matière en plastique maintenant ko polycarbonate de don et denmisɛnnin bɛ se ka depuis san 5 donc a bɛ se ka commencer ka daminɛ mais a bɛ exiger à partir de 15 ans tan 5 donc n'i y'o sɔrɔ a bɛna exiger mais maintenant ne kun bolo nin ka condition ye pour que gɛlɛya min bɛ sɛbɛn ko tɔ minnu na donc o ka se ka réparer mais n'a tilala ka taa siri o la n'a fɔ carte nina ko bɛɛ b'a dɔn bi Mali kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen hali an ka maliyɛn minnu établis à l'extérieur u bɛ tilen ka kule carte nina ko in na mais ni a condition fana tila ka na siri o la tuguni carte nina identification bɛ a la donc a bɛ kɛ gɛlɛya dɔɔni ye mais est-ce que carte nina fichier de bɛ serveur min kɔnɔ o de tɛna ta ka bila parce que ni décret mi o donné mun kan ka ta carte fɛn kɔnɔ a fɔlɔ yɛrɛ ye carte nina donno de ye fɛn fɔlɔ ye donc o de décret bɛ n bolo yan nɔ ko fichier nina attendez min fɔra a décret bɛ yan nɔ min mɛn officiellement ne ye min mɛn dɛ peut-être ne ni ma faamu de officiellement bɛ tɛmɛ décret sanfɛ quoi sorry officiellement tɛ se ka décret kan journal officiel ne kan bɛ kaba de ma quoi sisan n'i b'a fɛ ka carte biométrique in sɔrɔ ni carte nina b'i bolo i bɛ taa ni o de ye walima ni fiche d'enrôlement b'i bolo i bɛ taa ni o de ye parce que erreur min e kan bɛ fichier min ma nin ye erreur baden de bɛ fichier kɔnɔ c'est pour que o erreur ka se ka corriger donc n'o taara ka bila kɔnɔ o tɛ se ka corriger o mais n'i yɛrɛ bɛ yen physiquement correction bɛ se ka don a la
C'est de cela qu'il s'agit. Ne yɛrɛ bolo ne fa kuma fɔ sori yɛrɛ ale yɛrɛ tilala k'o de fɔ de ta n'o de fɔ n ko gɛlɛya bɛ nin na ko la donc c'était l'occasion ka se ka olu réparer donc u kun ka kɛ enrôlement kura de directement donc pour que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a ka nina sɔrɔ ni gɛlɛya b'u ka ɲinini na donc c'était l'occasion ka nin bɛɛ réparer ka kɛ carte nina kura ye sisan nɔ mais ça urge fana de koyi o doro bɛ don fɛn kɔnɔ mais personne physique de la tɛ se ka k'i yɛrɛ kɔ i yɛrɛ bɛ na de i ka empreinte de bɛ ta o ne ye min mɛn o de kan ka k'a kan parce que empreinte b'a la photo b'a la bon ni n'a tɛ maa minnu bolo ka kɔrɔ donc wajibi olu photo bɛ ta kura yɛrɛ o fɛn bɛ ta o donc olu kun kan ka kɛ occasion ye o ka réparer o ye kelen ye filanan ye jumɛn ye tuguni halisa n bɛ segin o yɔrɔ kelen kan n'an ko an ka jamana ka kɛ an yɛrɛ ta ye fɛn dɔw bɛ an ka hakili t'u la sori bɔra k'a fɔ sisan ko on doit avoir confiance en nos autorités mais ni autorité yɛrɛ fɛnɛ confiance tɛ ka da o yɛrɛ ka jamanadenw na dun u ka commerçant n'u ka o bɛ se ka kɛ cogo di aw kan ka da an ka marabagaw la marabagaw ma da jamanadenw na ayiwa donc dana ye fan fila de sori n'an ko an ka da jamana ni jamana marabagaw ko k'an ka da u la olu fana kan ka da jamanadenw na n'o de fɔ technicien bɛ yen nɔ a kama donc dana ye fan fila de sori n'an ko an ka da jamana ni jamana marabagaw ko k'an ka da u la olu fana kan ka da jamanadenw na n'o de fɔ technicien bɛ yen nɔ a kama a b'a vérifier de u bɛ se ka kɛ u tɛ se ka kɛ u bɛ spécimen dilan ka na n'a ye a bɛ ci bila mɔgɔ tan bɛ se ka na n'a dilan ka na d'aw ma mais délai min dilen ba ma a bɛ vérification kɛ donc voilà ayiwa a bɛ bɔ nin dossier kɔnɔ a bɛ bɔ nin kɔnɔ dɔgɔkun in kɔnɔ min n'o kuma cayara ni kuma bɛɛ lajɛlen o ye CEDEAO ka sommet ye CEDEAO ka sommet min sen fɛ ni sigi kun kelen don ka min ye a conclusion ni a communiqué final sigi kɛra k'o ma kɔnɔ fo tile kuma cayara ni kuma bɛɛ lajɛlen o ye CEDEAO ka sommet ye CEDEAO ka sommet min sen fɛ ni sigi kun kelen don ka min ye a conclusion ni a communiqué final sigi kɛra k'o ma kɔnɔ fo tile 3 ɲɔgɔn na communiqué final yanni o ka bɔ ŋunuŋunu nin na ko CEDEAO ye menace gɛlɛn ta ka Mali sɛgɛrɛ ko yanni janvier kalo tile fɔlɔ cɛ ko ni Mali ma Côte d'Ivoire kaw ka kɛlɛcɛ 46 bila ko sanction bɛ ta Mali kama Kunta o kuma o kunnafoni ani communiqué e y'u analyser cogo di mun nana ni nin ye bon kuma dɔw la jamanaw kɔnɔ jamanaw bɛ sondage kɛ bon organisation ninnu fɛnɛ kuma dɔw bɛ sondage fɛnɛ kɛ ka mɔgɔw da sumusumu k'a lajɛ fɛn min don réaction min na kɛ ko min parce que kuma min fɔlen filɛ nin ni o ye 46 militaire ko ye je crois depuis fɔlɔ u tun y'a se k'a ŋununu kuma fɔ donc hali Nations Unies sommet laban min kɛra ni o ye 77 sommet ye donc Mali ye kangaradama kɛ a ko la nin ye fɛn dɔ ye fɛn bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ donc a ka da jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO da don da tɛ a yɔrɔ la mais kɔsa in na sommet min kɛra n'o kɛra dimanche tɛmɛlen ni o ye le 4 ye donc a ŋunu kuma bɔra yen tuguni ŋunu kuma nana cogo di a ma bɔ mɔgɔ wɛrɛ da kɔnɔ n ko u y'a di kunnafonidilaw de ma le président de la commission ni o ye Touré ye o de ye kuma di kunnafonidilaw ma parce que ni ɲɔgɔn jalajɛ kɛra sisan u bɛnna kuma min kan fɛn kɔnɔ donc o ŋunukanw ye jumɛn ni Mali ma nin ko kɛ tantɔ ani ko min bɔ la ale y'o kunnafoni de di n'a y'a fɔ discours dɔ senfɛ anglais kan na mɔgɔ minnu bɛ anglais mɛn Mali la yan nɔ olu y'a traduit k'a ye k'a fɔ k'a ye kuma in fɔ a dajɛ kuma fɔra de donc kuma fɔra mais yanni ara ye fɛn kɛ communiqué final cɛ donc u ye mɔgɔw ka réaction cayara a don depuis a don Mali yɛrɛ an commencé ka affiche dilan on ne cède pas au chantage de la CEDEAO mɔgɔw commencé k'o publier fan bɛɛ fɛ yɛrɛ donc mɔgɔ caman da donna a la donc à travers ça an hakili la mɔgɔw bɛ se ka segin o seginna o kɔfɛ de ne ye ko in faamuya k'a kɛ o de donc u ye da sumusumu de kɛ donc réaction lajɛ et donc réaction kɔfɛ donc u bɛ segin kɔfɛ u ma kɛ communiqué final kɔnɔ o dɔrɔn de don ayiwa Payita o da sumusumu ni ou bien fɛn labɛnnen de don don nataw la n'a kɔlɔlɔ bɛna yɛlɛ an kan wa bon ne kɔni y'a kɛ min ye ne b'a k'o dɔrɔn de da sumusumu ni peut-être que o ye o de kun y'u ŋaniya ye u ye mɔgɔw jose k'a lajɛ parce que n y'a dɔn ne delila k'a fɔ n ka sigi dɔ la ko CEDEAO ka nin décision ni vraiment ils n'ont pas été pédagogues k'u da don nin kuma yɛrɛ la parce que fanga min b'an kunna maliyɛn fanba bɛ ka commencer ka a jigila tigɛ o fanga la parce que fanga bɛ ka gérer cogo min na a ma tɛ ka taa maliyɛn fanba jigin sira fɛ donc o wagati n y'a dɔn décision sugu ta parce que ça touche à l'honneur des Maliens. Il y a une position, ça a toujours été clair par rapport ni sur la Silakaw, ne gongo blakata ou nafa fouille tangaya. Au Canada position depuis l'awali de pas d'amener. Mais c'est là une décision. Donc ça me pousse à soutenir mon pays. Donc alors donc nini on a chama. Maintenant nous CEDEAO une décision, ça n'a pas été pédagogue, ça n'a pas été réfléchi, ils n'ont pas été des pédagogues.
ils ont vraiment manqué de pédagogie. Je crois que aux réactions, on a chamaillé aux réactions que Aïra, qu'a fait ni décision ni de ils ont vraiment manqué de pédagogie. Je crois que aux réactions, on a chamaillé aux réactions que Aïra, qu'a fait ni décision ni de abna on fait sur yano. Donc sur la côté tout peut-être que fin vrai de l'eau, sinon ni sur la côté la CEDEAO ne manque pas de voies et moyens. Et puis ala nga boyino mais ne ado sa ne CEDEAO dabe jamana flaga problème mais Mali CEDEAO jamana Mali plainte ke Franciska CEDEAO jamana kelente mi dado ala amake no kon mai CEDEAO jamana kelente mi dado ala mais alors que CEDEAO kelen ko ka beta clou sigi nyoko ka ko ka terrorisme kele Mali ko terrorisme be ka kele ko Franci ni nana nay ka a dalu babulo moi je pense que au lieu de ka force sigi ka wardola maintenant Mali mingo nana ka a dalu babulo moi je pense que au lieu de ka force sigi ka wardola maintenant Mali mingo ko a dalu babulo ko Franci de do ay Mali deme aka dalu bo ka Franci blau do ay alni dalu bo te o ka on deme ka terrorisme be on fait ay non c'était ça mais c'est là où jamano ka Mali ka demande soutenu ke moi je pense que moi sincèrement c'est là où comment il dado ni nare donc ou dado mina donc akmu kono de o du ku ngania parce que sur ce côté ma même Mali sur cogo mina ka ansago ou be France ka ci de la donc ne ba famu tene maintenant parce que décision chama mina organisation tisa yere financer faut mo woro ka financer donc mo munu bi financer ibe kuma no la gin lawde mo bi financer ibe kuma no ka fam yawde mo munu bi financer ibe kuma no oluka na fasira wde donc ne ba famu tene donc ka fo de ku ngani yere mais u Mali nga réaction yi ani charige panafricain chama nga réaction yi cogo mina donc u sigiru ko sinon mo chama ko no ko Malon kona ku prononcer dossier ka kasorama mais cɛ y'a fɔ kumakan jɛlen non a nɔgɔlen tɛ yɛrɛ a y'a fɔ kumakan jɛlen na bɛɛ y'a mɛn mais ils ont reculé après donc k'a kuma nin fɔ k'a nɔgɔ i n'a fɔ u ye ji dɔɔni k'u ka ɲamaku ji la Jawara CEDEAO hali ni o y'a sɔrɔ a ŋaniya b'u kɔnɔ CEDEAO ka cɛtigɛ jumɛn bɛ yen min b'a yamaruya k'a fɔ k'ale bɛna Mali wajibi aw ka kɛlɛcɛ 46 bila CEDEAO ye jɛkulu min n'a sigira laɲini dɔw de kama fɛn minnu bɛ jamanaw fila ni ɲɔgɔn cɛ la i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw CEDEAO da don yɔrɔ ko kuma t'a la u bɛ se ka nɔgɔya kumaw de kɛ ani nɔgɔya taamaw de kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ne ka information sɔrɔli kɔnɔna na CEDEAO ɲɛmaaw tun tilala fila ye dɔw ka laɲini tun ye ka Mali fanga bagabaga yanni janvier kalo nata cɛ n'u ma ni kɛlɛkɛcɛ ninnu bila u bɛ sanction ta Mali kama o tun ye caman yɛrɛ ka hakilina ye dɔw fana y'a ye k'a fɔ non o tɛ an ka rôle ye an ka sariyaw t'a yamaruya tuma bɛɛ an ka sɔnɲɔgɔnya dɔw tagamaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la donc kuma nana sama u ni ɲɔgɔn cɛ o de kama information kunfɔlɔ minnu bɔra mɔgɔw nana nin mɛn information kɔnɔna na mais u yɛrɛ tilala tuguni ka na segin ka jateminɛ kɛ ni an ko an b'a kɛ tan tɔ a bɛna bɔ a minɛn kɔnɔna na a bɛ kɛ sariya sɔsɔ ye mais en réalité CEDEAO a budget bɛ ka financer Union européenne de fɛ très clairement a fanba bɛ olu de bolo awɔ a budget fanba bɛ Union européenne de fɛ o la i bɛ jo di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu kan ka bɔ CEDEAO kɔnɔ dɛ bon a diɲɛ bɛ ten de mon frère tiɲɛ t'a la dɛ n'i ko i bɛ tiɲɛ ɲini dɔrɔn i b'i yɛrɛ sɛgɛn de hali siège min bɛna jɔ Chine de bɛna jɔ ye Chine de y'a jɔ $100 ani $80 ani miliyari 100 ni miliyari 80 ni wɔɔrɔ ni dɔɔni donc e yɛrɛ ka musaka i ka denbaya ka musaka i yɛrɛ bɛ so min kɔnɔ ni mɔgɔ wɛrɛ y'o jɔ e yɛrɛ kan ka nasɔngɔ min di i ka denbaya la ni mɔgɔ wɛrɛ de b'o dafa tuma bɛɛ n'i bɛ n'i ka hakilinaw ta i tɛ se o mɔgɔ wɛrɛ ɲɛda de lajɛ yan c'est la France qui est derrière tout ça France ka laɲini tun ye sanction ka bin Mali kan ni kɛlɛkɛcɛ ma 46 in ma bila u nana ye an bɛ jamana min kɔnɔ ani olu yɛrɛ bɛ bi jamana kɔnɔdenw minnu kunna ni u ye nin kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka olu caman ka fanga firi bi parce que u t'u ka rôle kɔnɔna na Erekil nana o de la n'u ye communiqué wɛrɛ kɛ ka yira k'a fɔ Mali ka transition bɛ ka taa k'a ka lamɛnli kɛ Mali ka transition bi a bɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ u ye nin kɛ a bɛ ɲini Union africaine fɛ ani ONU fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan bi ka Mali dɛmɛ donc dɔ nana yɛlɛma ɲama kɔrɔ pour moi CEDEAO bilama kan ka ko in jateminɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka bɛn de kɛ nin ko in na u ka sira di taama ma bi hali bi kuma ɲɔgɔnyaw ka se ka sabati mais o waati kelen fana an b'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw ye ko
ko kurunin ka imani signyo te ni kuma kurunin sigatala ani kurubar ni nyote fen chama balibi fen do be tuma do la ijoba la kana to ki jo kele ke fo kata se fen do fo kata bi jara ki ali kurubar yere a rekoni ko nunu na tugo o maje do yaje die be a rekoni ko maje de yaje amadi jote kele do la o te were che kumbo aywa ne bolo bi formule do ga nyini ko ina min ba to ani ambalma na on sig nyon am se ka bendo ki ani nyon chela ka sura ma ke farfarali ye suna be oro mina bi ki ente ko ina de aywa parce que ko be ka sama ka ta sigro do la ni tunu ga akili ni ye prétexte do soro anga ka sire yini tuma be aywa so Ibrahim Diallo bi yera ipman ngono kaba e ba don kunnafoni min tun bɛ ka fololo bɔlɔlɔ sanfɛ ni ma caman ye soni siga kan ma caman yɛrɛ ye ne wele ko ne ko CEDEAO ka kunnafoni tiɲɛ don wa n ka taa ci la sa jɛkulu mana kɛ cogo cogo i mana kɛ sila fila taamabaga ye cogo cogo i mana kɛ kɔfilajɛgɛ ye cogo cogo n'i ye sigi kɛ sigi min ni aw ye ɲɔgɔn ye kɛ aw bɛ bɛn fɛn dɔw la ka papiye kɛ ka bolonɔ bila la o papiye ne y'o de ɲini k'o ye ka intéressé au kɔnɔ kuma la o de ye tiɲɛ ye awɔ communiqué min bɔra je vous en prie kaba je vous en prie mais ka fɔ ko a y'a bɛn a ba kɔnɔ kaba c'est trop dɛ a y'a bɛn a ba da kɔnɔ ne dalen b'o la lala ni da wagara peut-être a bɛ se ka yiri kuma min fɔra ka fɔ CEDEAO ko yani le 1er janvier 2023 ni mercenaire mercenaire binani wɔɔrɔ n'a ma bila ko Mali bɛla kɔlɔlɔ sɔrɔ a la a faamuna sabula an bɛ kɛlɛ min na ka sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka papali kɛ jabarani ni radios la o fana kɛlɛ dɔ ye o donc guerre de la communication an b'o de kɔnɔ sinon Alassane je le dis comme ça hein permettez-moi de dire son nom hein parce que ana ka fɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na fɛrɛ bɛɛ bɛ ka tigɛ a fɛ pour que an ka mɔgɔ minnu bɛ bi ka bagabagali ta ka ɲɛsin u ma a ka kan ka dɔn ka ban Faransi mɔgɔ minnu ye Faransi bila place la ka diɲɛ kɔnɔ kan ale Alassane ne ma da la n'ale bɛ se ka fɛrɛ tigɛ kɔ kan à travers des Maliens ici à travers les réseaux sociaux à travers certaines presses k'a fɔ k'u bɛna an ka jamana marabaga ninnu ja kaba ne dalen t'a la k'a bɛ kɛ dɛ donc kumakan min n'a y'a ye bɔlɔlɔ fɛ ni maa caman ye ne wele ne ko u ma u ka taa u mako la nkalon tɛ tɛmɛ nin kuma kan misaliya la CEDEAO kelen u bɔra Nations Unies la ale ye maa damadɔw bila ka na présidents b'o la médiateurs b'o la 46 mercenaires ko kuma min bɛ k'a fɔ u kana k'a tiɲɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ a président fɛn o fɛn nana daluya mun dar'u tigɛ min yirala u la daluya preuve la preuve matérielle kaba hali dɔw ma sɔn ka interview kɛ Mali kɔnɔ yan u taara ɲɛfɔli kɛ CEDEAO président en exercice de ye o kelen kelen kana bila bi la e y'a dɔn jantigɛ kan mɛn donc i tɛ se k'o nkalon o dalen ka taa Mali la k'a fɔ k'aw bɛ tila ka taa ɲɔgɔn ye ko ka nkalon wɛrɛ labɛn comment je me suis intéressé au communiqué officiel de la CEDEAO qui comportait 12 pages. Oui. Parmi les 12 pages, 16e page, paragraphe 40 et 41. Je me suis intéressé à lire. Oui. Nyemi yakono. Mali CEDEAO ko a mission jalendo. Transition be ka bara minke. Pour que anga bo ika famia bona ni wakati nkono kala flu chama be ka bara chama be senabi meme mission jako fo. Donc o de tiɲɛ ye ni ne bɛ CEDEAO accusé communiqué officiel min n'a signé na président en exercice de la CEDEAO ni kuma tun b'o kɔnɔ n'a bɛ Mali ko fɔ ne bɛ kuma o de kan mais guerre de la communication guerre médiatique o ye guerre dɔ fana ye min bɛ ka fɔ nin ye CEDEAO ma fɔ bi a ma fɔ mais CEDEAO Alassane bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ pour déstabiliser pour faire peur ses responsables au Mali je ne crois pas s'il va réussir kaba matla hakɛto ka bɔ kuma in kɔnɔ CEDEAO ka communiqué fɛn kelen ba kɔnɔ min ye siran n'an ka transition n'an man kan ka sɔn o ye jumɛn ye a ko a seginna ka siɲɛ caman k'a b'a ɲini Mali fɛ ani Mali partenaire tɔw fɛ u ka Mali dɛmɛ an ka kalafili ka financer o partenaire ye jɔn ye CEDEAO Union européenne Nations Unies jamana o jamana jɛkulu n'a y'i dɛmɛ k'i ka kalafili financer ka ban ni sɔnna ko i tɛ kuma jugu dabila e bɛ n'i ka kalata kɛ cogo di ni mɔgɔ m'a financer e bɛ n'i ka kalata labɛn cogo di ni mɔgɔ m'e financer kaba an ka bɔ o kɔnɔ aujourd'hui an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛ se k'an mais o wari b'e kun wa kaba ne bɛ ka min f'i ɲɛna la sécurité paie plus cher que l'élection
On est arrivé à payer combien de millions et combien de... Sorry, il y a un ligne, no qui a dit, l'élection, la budget, mais pas encore élection. Donc, on paraît qu'on a électé. Si on n'est pas à mesure de... L'élection est repoussée. Repoussé jusqu'à 30 ans. Mais on est fini. Ni Anyamolo do Union Européenne Koro, à Kaworkoro, Sida Kaworkoro, Nations Unies Kaworkoro. Anta se ka fo abrako mi mona labe kadama ko anta jana sorry bon pas la tête pas été au point de c'est vrai qu'il y a polémique mais pour la première fois quand même CDAO et Mali fo et transition nyeta kala ka klaka la nyini ke ko ka partenaire ou wele ko ka demedo amba ga fla fene be munu na faka bon kuma la kosobe o ye ka fo ka rebe na force fla créer force folo no be taliga terroristique la ga anti-coup d'état ko force financière analyse bon kaba sincèrement ni kuma jatemne malo mabbi sidaw kan kuma ifora mogo mi fait o ti mogo ni sidaw kono awo voilà donc sori faut ifina ka o famu o yanga position o famu quoi parce que kuma ibora mogo mi da ma bonne da de amoga yamariyale ne da yamarele CDAO kono aya fo publiquement mo ma soro ka démenti chef d'état tchela communiqué officiel kono non ayi mais da yamariyale ne afo da yamariyale ne afo sorry non commission le président de la commission amena tandu de ranga na chama kore donc sorry angata voilà donc ne faut c'est que pas de ni na kuma to ngatati abke ina fo on kuma futa ka agila di aka quoi kuma ibora mo mi a fobaga a boru de da agila di odeka maintenant ko fe agli jagabo de kera ka usignu ko maintenant o yanga position maintenant faut que mi faudront force anti d'abord anti coup d'état ne wo de fo je crois que Jawara peut en témoigner et force anti coup d'état c'est impossible condition kelembe coup d'état bali jamana nyemgo u ka jamana marakanya jamana dunga ake ko tabala u ka kalanko u ka kenako u ka atogo lakanako c'est-à-dire que ka jamana dun ka laɲinu ko olu tabala ni olu tarabala ka jamana marakanya jamana dorome be ta yoro a be ta yoro minnu na aka no kɛra coup d'état tigɛ bilen no kɛra mɔgɔ si mɔgɔ tɛ ka coup d'état kɛ e nana ye jamana marakanya c'est-à-dire justice be ka fonctionner cogo la mɔgɔ denw ka taa kalan na mɔgɔ be ka furakɛ mɔgɔ lakananen don maintenant ni a fɔra san 5 ni san 5 de kalafili be kɛ o san 5 fila ni ɲɔgɔn cɛ coup d'état jumɛn bɛna kɛ la mais an b'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ mun kɛ c'est-à-dire que a ko in bɛ kɛ bafa ni kilicɛ de n'u nana jamana bɛ mara teri sira sigiɲɔgɔn sira kan mɔgɔ t'i ta don dɔn voilà donc yani an ta don cɛ an k'a bɛɛ cɛ k'a kan kun maintenant au même moment kalan tɛ yen kɛnɛya tɛ yen lakana tɛ yen foyi tɛ yen jamanaden yɛrɛ hakɛ foyi tɛ c'est-à-dire que jamanaden bolo donc ni olu de fɛngɛra kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la olu de bɛ wuli fanga o fanga bɛ yen u b'a ɲɔni ka bin aw bɛ force sigi wagati min na k'a bɛ na o y'a sɔrɔ fanga ɲɔnna ka bin ka ban donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est que CEDEAO kan k'i sinsin min kan CEDEAO kan k'i sinsin a yɛrɛ ka tɔndenw kan a yɛrɛ ka tɔndenw n'o ye président ye k'a fɔ a y'a ka jamanaw mara ka ɲa ni min b'a ka jamana mara ka ɲa ka critère de convergence kɛ k'olu établi ni min bɔra o critère kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ de bɛ ɲangi e min ka e ma se k'i ka jamanadenw kalan e ni ɲangini ka kan donc i tɛ don an ka nin lajɛ la i ma se k'i ka jamanadenw lakana i tɛ don an ka lajɛ la i ma se ka nin kɛ i tɛ don na i ma se ka donc au lieu de force anti-putsch u kan k'o de sigi o voilà donc o ye ne ka faamuya ye ayiwa Kunta d'accord force fila d'accord yani nga kuma force kan affaire dɔ y'an bɔra min kɔnɔ sisan nɔ donc moi je pense que an bɛ niveau min na sisan an ye damadɔni kɛ nin ko in na moyen traditionnel kun b'an bolo Mali kɔnɔ yan nɔ ka se ka fɛnw kɛ o kelen de an filɛ k'o de appliquer yan nɔ nin conflit in na an ni Ivoire ye pays frère ye fɔlɔ ni mɔgɔ ye ko dɔ kun kɛ i b'a tigi wele a b'a sigi jɔn na a tɛ se fanga la taga la a tɛ datugu la o seulement que ko in don ni bi ni ɲɔgɔn cɛ Alassane ma ministre den kelen bila ka na anw fɛ yen Alassane m'a ka téléphone ta k'a dɔgɔnin walima a denkɛ Asimi wele effectivement o kɛra est-ce que Alassane aussi est coopératif ka se ka an ye o laada minnu fɔ est-ce que Alassane oui parce que ale tun bɛ logique min kɔnɔ fɔlɔ il se disait que ale bɛ an tient maintenant Nations Unies na donc ɲɛma sɔrɔ ko la maintenant a nana CEDEAO fan fɛ donc n'o ma ɲɛma sɔrɔ mais maintenant an ye a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko an jo bɛ a la ka ban n'i ye mɔgɔ sigi kun jɔn na fɔlɔ n'a y'a sigi jɔn na k'a yira la a ye min kɛ a ma ɲɛ donc après i bɛ yafa ma de i b'a bila o a kun tɛ se fanga la taa la est-ce que ça c'est pas trop facile oui n bɛ ka na le o ye ne y'o de fɔ ye c'est-à-dire a jamana de don kuma dɔw la
jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna ni ko loi d'attente a kɛra Mali an ka tɛmɛ mun n'a kɛra bɛn tɛ wa o ma kɛ an jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa kuma dɔw la an bɛna ni amnesty kɔkɔrɔ ye jumɛn karisa ye fɛn kɛ mais an ka yafa ma mais pourquoi jamana ni ɲɔgɔn cɛ pourquoi on parle souvent jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana ka hakɛw de bɛ lajɛ fɛnɛ o est-ce qu'il y a jugeli ka datugu ni mais kunta o b'a sɔrɔ jotigi jora ka jalaki oui an bɛ ko de jotigi jora ka bɔ n'a ka population bannen don k'olu ma kɛlɛcɛ bila ka na anw fɛ yan ko ka na dangiri an ka jamana an yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko yayi de manquement donc ça veut dire que u jɔra la cogo dɔ la o hali ni u ma des semaines après n ko ka population bannen don k'olu ma kɛlɛcɛ bila ka na anw fɛ yan ko ka na dangiri an ka jamana an yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko yayi de manquement donc ça veut dire que u jɔra la cogo dɔ la o hali ni u ma des semaines après n ko sisan chantage la sisan il faut que an ka terrain d'entente de ɲini wele ka na donc o ye ne ka hakilina ye niveau la kaba donc an bɛ ne u sigira joona ka yira k'a fɔ u jo tɛ a la donc après an ka yafa u ma an ka u bila voilà an ka yafa u ma an ka u ka jalaki yɛrɛ koni an ka yafa u ma an k'u bila c'est entre pays frères n'o bɔra yen nɔ force comme i sori bɔra ka communiquer kuma fɔ sisan nɔ communiquer kɔnɔ n ye communiquer in fɛnɛ kalan min bɛ a kɔnɔ d'abord bon coup d'état yɛrɛ tɔgɔ ma fɔ mais o ko n'i ye fanga ta anticonstitutionnel donc de manière anticonstitutionnelle c'est-à-dire fɛn min n'a tɛ constitution kɔnɔna na donc mɔgɔ nana fanga fɛ fɛn min ma fɔ constitution kɔnɔ donc o bɛ na sanction de ta des sanctions sévères contre olu cas ninnu na bon sanction ninnu n'o de fɔ sanction ninnu déjà mɔgɔw degera olu la ka ban mɔgɔ ye sanction ninnu c'est-à-dire c'est pas pédagogique i ka taa ni mɔgɔ ye sira kan a ka bɛn fɛn dɔw la o ka fisa i ka minɛ ni menace ye hali i den min misala ta du kɔnɔ hali ni i den menace karisa n'i ma nin kɛ n tɛ nin k'i ye kuma dɔw la den bɛ a bɛ kɛ ban bolo da pewu donc fo CEDEAO yɛrɛ ko o de jateminɛ sisan an ka bɔ menace ninnu kɔnɔ an ka bɔ sanction ninnu kɔnɔ an ka taa de façon pédagogique donc an ka jamanadenw la faamuya u yɛrɛ ka fɛnɛ k'u yɛrɛ la faamuya jamana min bɛ yen bonne gouvernance bɛ jamana min kɔnɔ i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na coup d'état kuma tɛ fɔ yen nɔ an ka jamanadenw la faamuya u yɛrɛ ka fɛnɛ k'u yɛrɛ la faamuya jamana min bɛ yen bonne gouvernance bɛ jamana min kɔnɔ i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na coup d'état kuma tɛ fɔ yen nɔ makila sécurité niveau fɛnɛ na donc n y'o min fɛnɛ mɛn force min fɔra ni min bɔ communiqué kɔnɔ force ça concerne maintenant les terroristes donc o bɛ na force bila en place pour que ka se ka terroriste de kɛlɛ donc o fɛnɛ ye fɛn dɔ ye an bɛ ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la a ye nin fɔ a mɛnna o terroriste ye kɛlɛ ye min ye jamana kelen tɛ se jamana kelen tɛ se donc jamana ka fara ɲɔgɔn kan donc n'u y'o o yɛrɛ hakilina y'u ye k'a kɛ donc baara ɲuman don mais a bɛ na kɛ cogo jumɛn na o fana ye kuma wɛrɛ ye sori e de tun ye nin kuma in daminɛ e tun ye dɔ fɔ o la ka bɔ Jawara e tun ye dɔ fɔ nin na ka bɔ c'est-à-dire que an ka Mali fanga ɲɛmaaw ye baara dɔw daminɛ mɔgɔ saba min bila la ko dans le cadre humanitaire oui o ye sira i t'o ye justice Faransi ni waleya cɛjugu kɛra i n'a fɔ ni ɲɔgɔn na ka tila ka na ko cadre humanitaire dɔ sɔrɔla a kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko arrangement sira de dayɛlɛla pour que bɛn bɛ se ka kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la Maribakɛ ko loi d'attente min kɛra an ko sariya loi d'attente min kɛra Sanogo ninnu ye oui parce que jamana sariya sunba a b'o kana sɔsɔ an k'o fana fɔ dɛ ni ma ya k'a fɔ ko jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni nin gɛlɛya sugu bɛ yen u ye cadre mun fɔ bɛɛ b'a dɔn sariya nasiraw fɛ ça n'existe pas mais a kɛra ka na i ka question na min ye force ye bi ko k'a sigi u ko k'u ka force sigi parce que u yɛrɛ y'a ye bi ji bɛ ka woyo ka taa olu fɛ yen a daminɛna anw fɛ yen yɛrɛmakana don wa mais yɛrɛmakana de don bi a bɛ ka taa Togo a bɛ ka woyo ka taa sanfɛla ninnu na terrorisme bi olu ka yɔrɔ caman bɛ ka gosi donc forcément u yɛrɛ bɛ n'a ye bi ils sont concernés a tɛ Mali dɔrɔn kunna a tɛ Burkina dɔrɔn kunna a tɛ Niger dɔrɔn kunna bi an bɛɛ lajɛlen de menacé mais o de kama bi u bɛna force dɔ sigi sen kan donc aw ta kun t'u ɲɛsira la aw ta t'u ɲɛsira sa et bien an bila an ta la an b'an ka kɛlɛ la a bɛ san joli bɔ u ma ko t'a la o donc a y'u yɛrɛ de menacé sisan u b'a essayer k'o force sigi sen kan bon coup d'état ta ko isa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamana dɔw bɛ anw da fɛ yan a t'i n'a fɔ ko farafinna bɛɛ k'a développé don wala a gouvernance ka ɲi ni jamana bɛɛ ye nka an ma deli ka coup d'état mɛn yen nɔ pourtant waleya jugu bɛ kɛ dɛ ayi dɛ est ce que coup d'état in tɛ yiriwabaliya bolo non yiriwabaliya a tɛ ka kɛ minnu fɛ olu yiriwalen de dɔɔnin koyi Sénégal tɛ nin an kɔrɔ yan nɔ wa kɛlɛ min kɛra Ousmane Sonko fɛ kɔsa in na jamana bɛ jamana n'a tun kɛra yen nɔ coup d'état fanga dafiri fanga tun bɛ dafiri Abdoulaye Wade
fanga boko do kɔnɔna na tuma dɔw la CEDEAO kan k'i jɔ jɔyɔrɔ minnu bɛ CEDEAO tɔn kɔnɔ u kan ka CEDEAO yɛrɛ sariya yɛlɛma. Donc e bolo force anti coup d'état a nafa bɛ yen wa? Bon ne bolo vraiment kan ka bɔ a kɔnɔ bi coup d'état ko diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi c'est pas la peine. Mais ka surasiw bila ka coup d'état kɛlaw kɛlɛ e ɲɛ b'o la cogo di kuma yɛrɛ b'o de nɔfɛ o. Ka surasiw bila ka coup d'état kɛlaw kɛlɛ oui a ma nɔgɔn parce que ala financement yɛrɛ. Jawara bɛ k'i ɲininka de ko a ka ɲi wa hakilina ka ɲi wa. Non ne bolo c'est-à-dire an bɛ se ka coup d'état in bali ka sɔrɔ a ma se o ma parce que n'i ko k'i b'o kɛlɛ sugu kɛ a bɛna kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye ka ɲɛsin o jamana kɔnɔden kelenw de ma. Mais a jamana mara ka ɲɛ dɔrɔn Jawara. Ne ka bɔ de ma CEDEAO de kan ka bi a ka membre minnu bɛ yen ka mécanisme dɔw sigi sen kan min b'a to jamana yɛrɛ maracogo yɛlɛma dɔw bɛ se ka don a la olu bɛ se ka kimɛ c'est-à-dire ka olu ka jateminɛ kɛ jɔn ka jamana bɛ ka mara ta ni cogoya in na jɔn ka jamana tɛ n'o tɛ ka kɛ fana ka se ka sanction dɔw kɛ o baara taabolo. Sori Ibrahim Diallo. Mais coup d'état kaba force antiterroriste force anti coup d'état manona kan tɛ tɛmɛ kan quoi je vais te dire pourquoi CEDEAO kan ka min kɛ bi i mana mɛn i bɛ force anti coup d'état sigi jamana CEDEAO ye jamana 15 walima 17 don jamana min yɛrɛ b'a ka musaka sara n'o ye tɔndenya musaka yɛrɛ ye o jamana n'i y'o compter bi a tɛ tɛmɛ jamana 5 kan régulièrement min b'a sara san o san musaka ko bɛ e la mɔgɔ tɛ e bolo e bɛ force anti coup d'état sigi cogo di i b'a bɔ yɔrɔ jumɛn donc CEDEAO k'i jija a ka jamana tɔndenw jamana minnu bɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ a k'u sensibiliser u ka musaka sarali o ka kɛ régularité kɔnɔ pour que ale ka minanw sɔrɔ ka sɔrɔsiw former ka minan ɲini ka coup d'état bali sinon hali sini ni jamana marako juguya n'a kɛra coup d'état bɛ kɛ CEDEAO tɛ se ka foyi kala. Cɛ nin ye journaliste yɛrɛ mankan ye ala ka tile yɛrɛ cɛ an bɛ foli bila ka taa kanubagaw kelenkelen bɛɛ lajɛlen ma Bamusa Sisoko Jokolojo an bɛ i fo ka bɔ radio bɛnkan kɔnɔna la Bamusa i ni ce i ni baraji Maître Ndiaye Haut Conseil Islamique Conseil Juridique do an b'a fo Fuseni Sisoko ni Grand P ni wagati la olu bɛ Segu an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn Grand P ka bɔ ORTM na Kulbi tailleur do an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Dupe ni wagati la olu bɛ Segu an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn Grand P ka bɔ ORTM na Kulbi tailleur do an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Dudu ne dɔgɔnin an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn Demba Diallo k'i fo Basaro Aidara foli b'i ye Bokar Tutu Jara an bɛ foli ba di i ma Abdoulaye an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn colonel Jarankone n b'i fo ala ka tile yɛrɛ caya Renouveau FM Tutu Jara an bɛ foli ba di i ma Abdoulaye an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn colonel Jarankone n b'i fo ala ka tile yɛrɛ caya Renouveau FM an fo k'i waleɲuman dɔn ala ka tile yɛrɛ caya Alimami Sangata Mohamed Karambe ka bɔ Orange Mali la an bɛ foli di aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ lamɛnni la Bintu Nabo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Ousmane Togo bɛ réalisation na Régie d'antenne ye Dramani Kone an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw bɛɛ lajɛlen bon week-end ala ka dɔgɔkun kuncɛko ɲuman di ala ka tile yɛrɛ caya ami. Renouveau FM kunnafoni